septembre kalo tile 8 san 2020 aw minnu bɛ k'an filɛ nin wagati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan yan fo aw sigiyɔrɔ la ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Nyame ni ale Nigerikaw ka faba kɔnɔna u ye CEDEAO jamana ɲɛmaw ni ka olu bisimila jamana ɲɛma minnu yɛrɛ sa ni ka kuma bolila fɛn min kan o de ye k'a fɔ u kɛlen don ka u ka da mun tugu an ka jamana la n'o bɛ tali kɛ nafoloko ta fanfɛla ma fo ka taa se sɔrɔ ta fanfɛla o bɛɛ lajɛlenlen ma u ya kabini CNSP ma olu ye fanga ta utukalo tile 18 san 2020 o tɛmɛni u ka kuma kuncɛla sa CEDEAO jamana ɲɛmaw u y'a wajibiya k'a fɔ ko septembre kalo tile 15 san 2020 natɔ ko k'a sɔrɔ u ye jamana ɲɛma ni ka o sigi ani ka tila tuguni ka minisiri ɲɛma ka o fana sigi an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga o kan wa k'u b'a laɲini fana k'a fɔ tuguni ko n'o o jamana ɲɛma o bɛ sigi a ka kɛ maa gansan dɔ ye politiki ko ta o fanfɛla fɛ ka tila tuguni k'a fɔ tuguni kabini septembre kalo tile 5 tɛmɛnen san 2020 k'u y'a ye k'a fɔ an ka CNSP ma u farala ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an ka jamana o kɔnɔna la k'u bɔra o waleya o kalama k'olu bolo CEDEAO ma kan ka fara olu kan walasa an bɛ se ka jamana in ni k'a bɔ gɛlɛya kɔnɔna la cogoya min na. Ka kɛ ni sibiridon tɛmɛnen ye sa septembre kalo tile 5 san 2020 faransikɛw ka cɛden minnu bi an ka jamana kɔnɔna la kabini san 7 o bɔɲɔgɔn n'u bɛ ka an ka jamana kɔnɔdenw ni ka olu lakɔnɔ kɔrɔnyafan o ta fanfɛla ko la banbagaci wale o kɛlɛli la u ka maa 2 bɔɲɔgɔn o de yɛlɛnna mugujugu kan ni mugujugu pɛrɛnna u 2 bɔnɛna a nin na o sira kɔnɔna la sa u ka jamana ɲɛma n'o ye Emmanuel Macron ye ale bɔra ni ka kuma a ka kuma la sa a y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ka teliya ni ka cɛmancɛ fanga ka o sigi ani ka kɛ ni o bɛɛ lajɛlenlen ye ko a ka kɛ ni jamanadenw olu ka laɲini o kɔnɔna ye. CNSP maw olu wulila ka fara ɲɔgɔn kan septembre kalo tile 5 o tɛmɛnen na sa ni ka t'u ɲɛda o conseil maw olu kan u takun yɛrɛ kun ye fɛn min ye sa u ka ɲɛma ka fɔla n'o ye colonel Assimi Goïta ye k'u taara ni ka taga duwawu ɲini kɛ o conseil maw fɛ u ka duwawu k'u ye walasa jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka jamana a bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔna la cogoya min na. Imam Mahmud Diko ale bɔra a ka misiri kɔnɔ ni ka kuma dɔ ka o fɔ o kuma bɛ tali kɛ min ka sa o de ye k'a fɔ M5 RFP maw ye ko u ka laɲini tun ye min ye ko M5 maw ko bɛ ka bɔ u ka laɲini o kɔnɔna la ka sababu kɛ k'olu bɔkun tun ye fɛn min ye o de ye an ka jamana k'ale bila sen kelen kan jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ k'a bɔ o gɛlɛya kɔnɔna la ko M5 maw bɛ ka bɔ u ka laɲini o kɔnɔna la Mahmud Diko a bɔkun kɛra ni ka nin kuma in k'a lase maaw ma a ka bɔli laban ye o la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw olu fɛ yen nɔ u ka minisiri min bɛ yen nɔ sa ni ale ɲɛsinnen bɛ jamana kɔnɔna ko hakɛ ɲɛnabɔli o ma sa a wulila tɛnɛndon ni ka t'i ɲɛ da maaw kan maa minnu yɛrɛ bɛ yen sa ni sanba nana ka tiɲɛni don olu kun Dakarikaw olu fɛ yen kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko maa dɔw bɔnɛna u ni na nka maa hakɛ min don sa o hakɛya o ma se ka fɔ ni maa ninnu yɛrɛ sa ji taara ni u ka bagan caman de ani u ka minɛn caman fana o tiɲɛna u ka fɔla sa ko san o san de nin tiɲɛni wale in a bɛ don olu kun. Kamerunikaw olu fɛ yen nɔ kabini san 1906 a tun fɔra k'a fɔ k'u ka marabolo kalafili ko o bɛna kɛ min yɛrɛ sa ni ale ma se ka sigi sen kan an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ nka desanburu kalo tile 6 san 2020 nata in na ko o kalafili a bɛna sigi sen kan nin kuma in fɔra sa u ka jamana ɲɛma fɛ ni o ye Paul Biya ye. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ an ka hakili to an yɛrɛ la an ka tila k'an hakili to an kɛrɛfɛmaw la.